Ko ale ka ale ni cɛ kun bɛ ɲɔgɔn fɛ san 4, i y'a faamuya? Ko donc ko ale bɛ fɛ an ka na, an ka taa cɛ nɔfɛ, parce que cɛ n'ale kɛlɛla, i y'a faamuya? Ko donc ale hɛrɛ bɛɛ kɛ cɛ ye, cɛ bolola wari, ale bolola wariw bɛ cɛ bolo, ale ye moto san ka di cɛ ma, cɛ tilala k'ale janfa. A ye sabali tan sa. I y'a faamuya? Cɛ tilala k'ale janfa. Donc ko bon, ale ni cɛ ka di bi bi in na waati min ko sisan, ko bon, an ka taa, ale bɛ fɛ dɔrɔn ka taa fɛ moto segin ale ma, i y'a faamuya? Donc ne ko problème t'a la. U ye n wele demi sɔrɔ k'a kuma fɔ ne ɲɛna vocal la. Ne ko n y'a mɛn. Bon, ne kɔni ne bɛna mɛn, ne tɛ kɛlɛ ko la, parce que kɛlɛ fɛn o fɛn, ne t'o fɛ, i m'a faamuya? Donc an na, ne nana sɔgɔmada la, ne ye moto minɛ n terikɛ bolo. Walayi, a ma ɲi. Non, non. I y'a faamuya? Donc ne taar'o bila Bakɔrɔbugu la, o ka ekɔliso Bakɔrɔbugu la. N bɛ ne bɛ min fɔ. I y'a faamu? Amadu Si. Madame, muso in, o muso in ye e mun ye? Muso in, ne terikɛ kɔrɔmuso de. Sisan aw ka groupe de labɛnnen don. Ayi. Donc ni mɔgɔ min ye kojugu kɛ, o bɛ taa olu fɛ. Wa ni nin ma minɛ, complice tɛ dɔn, mais k'a minɛ dɔrɔn k'a violer, ayi, k'a minɛ, a banna. Cɛ bɛ min ma fɔ ma, il paraît que nin ni cɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ. A banna. Cɛ ko k'a b'a furu, furu ko kuma b'u ɲɔgɔn. A banna, n'a ma nkalon tigɛ. Ayi dɛ. Expliquera, cɛ yɛrɛ ye kuma ɲɛfɔ. Awɔ. I ma fɔ ma, aw taa cɛ fɛ yen, cɛ bɛ yan, cɛ Ayi dɛ, sɛfu, sɛfu, e bɛ ka nin ko kɛ cogoya min na, i t'a bɔ nafolo, a jɔ an ka cɛ wele ka i t'a bɔ a la, i t'a bɔ a la. Complice ma bɔ nin na. E bɛ ka kuma cogoya min na, i t'a Awɔ, mais ayi sa, o tɛ, ayi, o ma kɛ, o a y'a kɛ ni polisi. Fini o b'a fini fɛn fɛn b'a kala, ne de y'a bɛɛ san. Samara fɛn fɛn b'a kala, ne de y'a bɛɛ san. N'a y'a dɔn moto min kan ka boli, ne ye moto in san, a tɛ kalo 2 jalen bɔ. Ale tilara ka N'u y'a faga, o nafa b'o bɛɛ la wa? N'u y'a faga dun? tɛmɛ ne na. Hali tɛna se k'a k'a fɛn bɛɛ. Ko muso e ala sa, ko muso de don. Ala de y'a balima su k'a bila nin na, o Ala de y'a balimacɛ su k'a bila nin na. O ko tɛ denkɛdenya da yan. N'a y'a sɔrɔ i ka jɛni faga sisan, est ce que complice tun bɛ dɔn wa? N'i tun bɛ n'i tun bɛ taa convoqué de police la, pourquoi i bɛ nin bila a la? Kuma dabila ka i ye nkalon de, i ju ta ka bɔ an da la. Ɲamugo, i ye mɔgɔ lankolon de ye, i ye maa lankolon de ye, maa lankolon de ye, walayi, mɔgɔ lankolon, maa lankolon de don. Kabali den bila saya la, kabali den bila saya la. N'a y'a sɔrɔ a bɛ kɛ n'a b'a gɛrɛ ka a sɔrɔ e maa lankolon de y'a bila saya la. Walayi, fɛn bɛɛ kɛra maa lankolon ye. Walayi, e tun bɛ ɲini kabali den de faga cɛ kama, e bɛ ɲini ka